Bon ala ka lajarabi ka ca dɔ bɛ ala ye furu se k'a ye a ye furu kɛ a san 10 fila muso de bɛ k'a sutura den caman ba de sɔrɔ la mais u t'a dɔn u bɛ sini daraka ko kɛ cogo di su nata kɔni dunna mais sini wari bɛna bɔ min pour que ka daraka sɔrɔ k'a di denmisɛnninw ma e ma dutigi caman bɛ yen u bɛ bɔ su fɛ u bɛ tila ka don sufɛ kelen in na i bɛ se ka dutigi bɛ se ka san 1 san 2 k'a ka du kɔnɔ dudenw ɲɛ ti d'a kan i b'a dɔn cɛ bɛ se ka den wolo o y'a sɔrɔ ni muso ma ɲɔgɔn ye tile fɛ siɲɛ 1 yan parce que i b'i bɛlɛn ka don ka tila k'i bɛlɛn ka bɔ ala ka lajarabi ma ɲi siri bɛ dɔw ta kɛ dabari bɛ dɔw ta kɛ dɔw yɛrɛ dancogoya gɛlɛya b'a kɛ mais a bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ masaba de la n'i b'o lahala in na a fɔ ko cɛmanninw ka dernier espoir de la jeunesse Abu Lalabi unique missionnaire de Lalabi k'a kumana gɛlɛya jugu wulili fɔ ka wuli ka bɔ i kan pewu tuma min na i kɔlila sɔrɔ ni kɔli bɛ mais kɔli yɛrɛ de ka jugu n'a bɛɛ ye n'i y'i yɛrɛ sɔrɔ kɔli kɔnɔ yɔrɔ ni dɔɔni bɛ min kun n'o commencera ka dɛsɛ dɔɔni o b'a fɔ ko saya ka di n'ale ni balo ye parce que don dɔ diyara don dɔ goyara la dɔw yɛrɛ de wolola kɔli kɔnɔ k'a ka ɲɛnamaya bɛɛ boli kɔli kɔnɔ i tɛ saya yɛrɛ ye yɛrɛ surtout k'a fɔ ko i bɛ t'i yɛrɛ suicider parce que kɔlito mako ti fosi la mun bɛ sɔrɔ sisan k'ale ka degunni wuli ka bɔ yen parce que ale suturalen tɛ dugu kɔnɔ a suturalen t'a ka denbaya la n'i b'o lahala in na ne b'a dɔn ne lamɛnnen kɔ kɔli jugu min b'i kan o bɛ wuli ka bɔ yen kɔli jugu min b'i kan o kɔli jugu in o bɛ wuli ka bɔ yen sisan n b'a dɔn danfɛnw na n b'a dɔn turabu la turabu yɛrɛ kɔfɛ n b'a dɔn yiri la n bɛ fɔlɔ yiri la momo i bɛ kulu sanfɛ yiri kulu sanfɛ binjalan o de ye fɛn ɲuman fila faratɔ ɲɔgɔn kan i bɛ taa tagama ka yɛlɛ kulu sanfɛ n'i bolo bɛnna yiri o yiri ma n'a jalen don a bɛnna bin ma o a bɛnna yiri ma o yiri ma bɔ yiri la i b'o o kuru 3 ta n'i y'o kuru 3 ta n'i ye cɛ i bɛ kuru 3 ta n'i ye muso ye tuma min na e jɔlen don n'i cɛ ka du ye cɛ yɛrɛ ma fɛn sɔrɔ surtout k'a bolo ban f'aw ka du kɛra tagamasire ye mɔgɔw yɛrɛ bɛ t'u ka dumuni tɔ di aw ma aw ka so kɔnɔ o gɛlɛya dan kulu sanfɛ bin ni muso bɛ fɛ k'a ko i b'o o jalan ɲini cɛ b'a ta jalan ɲini kuru 3 i bɛ na n'a ye so kɔnɔ n'i nana n'a ye so kɔnɔ i b'a don daga kɔnɔ n'i y'a don daga kɔnɔ i bɛ bagan bolaban dɔ bɛna fɔ k'o ye mun ye ni bagan fagala bofuru min bɛ bɔ a kɔnɔ ni saga fagala bofuru min bɛ bɔ a kɔnɔ yɔrɔ a tɛna bogɛrɛ ko a fagalen kɔfɛ o de ye bagan bolaban ye ni misi fagara le même chose walima i bɛ taa bagan dɔ sɔrɔ a bɛ sa a yɛrɛ ma o b'o bolaban de ta i b'a mɔ n'i ye cɛ ye safunɛ kuru 4 i b'a mɔ komi safunɛ o kuru n'i ye muso ye kuru 4 n'i ye cɛ i bɛ kuru 3 ɲini k'a da fɛngɛ ka don a la ni fɛngɛ donna a la odeur suffocante min b'a la kasa jugu minnu b'a la olu bɔ a la i b'a bila kulu sanfɛ yiri jalan in ka daga kɔnɔ ka sɔrɔ ka turabu garisigɛso de adama ye turabuden min n'a bɛ ci 1 2 wɛrɛ 2 n ko facɛ de don n ye nin dɔn n ye nin kalan n ye nin dɔn wa n ye nin kɛ n ye ala yɛrɛ jɔyɔrɔ ye ka n fa Lalabi jɔyɔrɔ ye ɲɛnamaya la mɔgɔ n'i ma kalan o de bɛna ni kunfɛ kuma ye kalanbaliya de bɛna ni kodɔnbaliya kuma ye n'i y'a ye cɛ o cɛ da la a ma kalan wa a tɛ fɛn dɔn n'i y'a ye muso da la a ma kalan wa a tɛ fɛn dɔn kalan kun tɛ diɲɛ ko bɛɛ dɔnni ye mais n'i y'i yɛrɛ sɔrɔ hukumu kɔnɔna na i ye fitinin min kalan o dɔnba in i b'o fɔ o y'a sɔrɔ i m'a fɔ ni yaada kuma ye i m'a fɔ ni kodɔnbaliya kuma ye donc tuma min na i bɛ Adama don Musa kɔnɔ Musa yɛrɛ bɛ ci 2 wɛrɛ 2 n'i ye Adama don Musa kɔnɔ i b'a continuer o cogoya in na n balimakɛ n balimamuso fo ka taa dafa siɲɛ 300 ni siɲɛ 13 siɲɛ 300 ni siɲɛ 13 i b'o nasi k'a kan daga kɔnɔ
n'i y'o nasi k'a kan daga kɔnɔ terikɛ n balimakɛ nin tobi n'i ye nin tobi don kelen n'i bɛ fɛ ka miracle a la n'i bɛ nin kɛ i b'a kɛ su fɛ kana to dimɔgɔ ka da la yɔrɔ dimɔgɔ bɛ ye mouvement bɛɛ de kɔnɔna na mais n'i ye nin kɛ parce que ale bɛ na kasa de nɔfɛ quoi o de la kunfin bɛ na ko sufɛ dimɔgɔ ni tilefɛ dimɔgɔ nin bɛɛ ye kelen ni kasa wulila diɲɛ ɛri i bɛ ala ka danfɛn fɔlɔ min ye o ye dimɔgɔ de ye donc n'i ye o nasi in k'a ka daga kɔnɔ i b'a tobi k'a mɔ k'i ko a la siɲɛ 7 yɔrɔnin kelen i b'a fɔ ko masaba diya fara goya kan degun ni tɔɔrɔ min bɛ n kan kɔlijugu min bɛ ne ni n cɛ kan walima kɔlijugu min bɛ ne ni n muso kan nin y'a bannen mɔgɔ n'a ka di ye kana seli si bɛɛ lahara jɔ don ala bɛ min kɛ la ne t'o dɔn dɛ mais dugukolo sanfɛ kɔlijugu min b'i kan ni ala y'i lajarabi n'a ye o ala in tɛ sa parce que ko bɛ daminɛ n'ale ɲɛna ale yɛrɛ bɛ ko bɛɛ kalama ko bɛɛ bɛ laban ale yɔrɔ a bɛ o degunjugu ni o kɔlijugu in wuli ka b'i kan ka tila k'i masaya diɲɛ garisɛgɛ ni diɲɛ nafolo sɔrɔli la o dugu in kɔnɔ yɛlɛma cogo t'a la yɛlɛma cogo t'a la